radio wala nege kanya shikin isanganya kele otana goshira on fait o flani an lememba jekulu ka montu bala ni wati na bwake ka ofe wati kele o flani Amadou Sangare aleka montu bala ni wati na Italie wati kele fana somalaina o banga somalaina kuna funi wala se wati o kofo awye Abla Diop Mali ministre gabal ngesere Mali konoko ani jamana wala konoko ngina bolima uye clef plaqué Mauritanie mi kera Mauritanie janfa be akokono ko a janfa be na da keneka 600 Mali ani lagine Conakry anga doyema bamina be pama ko commandant Essidi Mohamed Do Sako ale kume kuye Mali kunungo Mali mobili munu tuntara Conakry usegina here ani badela ekono sofara Mali kelete keleme ka dankari ko sabeteruzula tayotu labi o de la France Inter o yekuna fondi ko Mali sosu be ka do fati waya soro o beba do ka fo jaji ko be tukomina sofara yan fanfe ko digi kara Mali jadi skola ambe watim na comme 600 lagine ka ofeno ambe awla dona ka fo lagine jamana nyama Mali Dumbia ayela ka fo kuna fun law fa kala je kabulu yele ma 600 jamana bara tabulu la na marketi alaban lama ko jamana tabulu bena kenye wa bigela ko sebe o ya soro kunu Burkina Faso o femi ne dori yan fanpe sura sitan no exanam tan ani sabayo bonena ni na kunu teroziru wolufe bakuruba kuna fono de flenie abena la si awma somada ina mami fe we abalmake Karim Sibidi la ambi do donge alaka bikle heredi awni nema Abla Diop Mali ministre gamba ngesembe Mali konoko ani jamala wala konoko nyabolima ale mbe delegation nyefe clefla ina ka Mauritanie ta kara jago ay kadakan jan fami kun labenen do kan yesi malima abayina fo Mauritanie ko kuma oya adafolo kadaka nanay ka fo na momona alaba fami no e français kuna fun lawere wala na kungo so akola afora ko Mauritanie gadde matan anduru ko tununa atununa jon tam modo mo ina na wala ngata ka ketula ina fo Mali soasu ani Wagner were ka kumala munu no kara sababu ka Mauritanie kan nu bono unina amanya mingo Mauritanie ga jamana nyama ale yaka ministre bla ka Mali ga la sigide mbe Mauritanie krengen nela Nouakchott ko wele ka nginga dara ka la tugu mena Mauritanie ka ubetunu tugina Mali la wako ajala kuna foni folo la ko mami kera sababu kanunu bonawuni na ko ye Mali soasuye nana ka fo mi gira keneka o do kunjan temina fora ko ma flami bona ksela ni ksey dosro o Abla Diop ana ka delegation tarenye da oka nga atoy enquête be sena mi fora tie dowa ni tie do jon ga modo kele wa ko aduna mai ngama fami no fora ta wa dun ko ngogono bayin ko Mali surasi tikata daga e tugusugu sila kube o momolinke wa ka kesababu yere ni ka Mauritanie ka de bonani na ko ketugo tola wala barabena tabuludo o tato dongo Mauritanie Abla Diop ani Mali ministre Mali tiakela mi gabal ngesembe kuna pon koma service de renseignement nyema ba ale kumeni keneka atarana ka gafe boy atarana ka subhana mansuye ka koda wole koson o benala ka foko ka jegulu do sigi jegulu be ngesi kun segeskelima akati ala fe minyo wala tike walma minyo wala tifo oyende wole koson Abla Diop aye bengano ta jamana nyama tola kadaka mamina ni asera Mauritanie ka ofi aye colonel Asim Goita ga foli la si Mohamed Ag El Gazwani aye foli kala kosabe kerengel ni yala
o colonel Assimi Goïta tɔgɔ la nka Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka da ka mun na Mauritanie sɔnna ka da min yɛlɛ ta Mali ye ko nin diyara Mali ye kosɛbɛ cogo jumɛn na nin waati in na ni Mali bɛna o bɛnkan o hinɛ ɲɔgɔnna min kɛra Mali ni Mauritanie cɛ ko Mauritanie Mali bɛna tiɲɛli wɛrɛ lase Mauritanie ma ko Mauritaniekaw kan ka da la k'a fɔ janfa labɛnnen de don walasa o teriya kura min filɛ nin tan u bɛ se ka ban cogo min na ko o bɛ ka bɔ n'o fɛɛrɛ de ye wa a dɔnna ko o de la Mauritanie ani Mali o bɛnn'a kan wagadu kungoba in ko maa kana don o kungo kɔnɔna na bilen n'i ye civil ye kungo dɔ fana bɛ bɔ pɔn ko Gɛrɛngari o Gɛrɛngari kungo ko maa fana kana don o kungo kɔnɔna na bilen ka d'a kan ko civil taayɔrɔ t'o ye o ka kɛ sababu ye Mauritanie saw Mali ko ni o kɛra n'o o sariya kɔni labatora a ka ca Ala fɛ maa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko a bɛna dɔn kelen filanan ye min ye Mali y'a jira k'a fɔ kunnafoni caman bɛ yen maaw kana o minɛ ba la ka d'a kan ko o Mali yɛrɛ tiɲɛ fɛɛrɛ fɔlɔ min bɛ yen o ye kunnafonila dɔw de ye o kunnafonila olu k'olu tɛ ɲuman fɔ ka ɲɛsin Mali ma wa fɛn min ye tiɲɛli kɔni n'o kɔni ye u kun natɔ ye o de ka d'u ye tɛgɛkun jɔra maa min na o la o yɔrɔ min na la o ye kunnafonila ye min ye RFI ye misali la ko RFI bɛ fɛn caman fɔ a bɛɛ lajɛlen kalon ye wa RFI kɔni jijalen fɛn min na dɔrɔn o y'a ye k'a fɔ ka Faransi dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka o ka hakilina o don jamana kɔnɔdenw olu kɔrɔ o de kosɔn kunnafonila bɛ ɲininkali kɛ o dongo Vladimir Poutine na Russie jamana président o y'a ɲininka ko Ukraine kɛlɛ a bɛ ɲini ka se o la se bɛ ɲini ka d'a ma ka d'a kan ko a kɛlen bɛ ka yɔrɔ minnu minɛ tan ko ni Ukraine jamana ɲɛma ka kulokun gɛlɛya tɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ bɛ ka boli ni min ma boli u bɛ ka sa dugu bɛ ka ci e tɛ ka se ka dugu bali cili la don o don yɔrɔ dɔ bɛ minɛ la ko n'a sɔrɔ hakilima dɔ a kun kan ka a ko lajɛ ka a bila daga dɔ da la o ye ɲininkali min kɛ la Vladimir Poutine de y'i jɔ o la sisan kɔni k'a jira k'a fɔ ni ale kɔni tilara Ukraine na kɛlɛ min b'ale bolo o kɛlɛ o ko o yɛrɛ bɛ senna kama k'ale tɛ marifa ta Faransi kama ale tɛ foyi ta Faransi kama ko ale dan ye Faransi kɛlen bɛ ka jamana minnu mara ko ale b'o jamana wolu bɔ Faransi bolo ko n'u bɔra Faransi bolo dɔrɔn o ye Faransi ko bannen ka d'a kan ko Faransi bɛ balo farafin jamanaw de la wa k'ale Vladimir Poutine ko ale bɛna o jamana farafin jamana wolu a bɛ n'o bɛɛ lajɛlen bɔsi ka bɔ Faransi bolo n'o kɛra k'o ye Faransi ko bannen n'o tɛ ko ni ale ko k'a bɛ i ɲɛsin Faransi ma k'o ye ɲɛtugun ani ɲɛlaka cɛ ye ko Emmanuel Macron b'o dɔn wa lamɛnnikɛw b'o dɔn bɛɛ lajɛlen b'o dɔn tan bi wa ko ale tɛna kɛ ten ko kunnafonidila minnu n'o ye RFI ye ko k'olu to ka kuma kɛ ko kunnafonidila min ye minnu ye France 24 ye ko k'u to k'u ka kuma kɛ ko ale kɔni b'a dɔn n'ale kɔni bɛ fɛ ka Faransi se a ma don o don ko a bɛ nin baara in kɛ wa k'o ye Faransi ka ko bannen a ma ladɔnniya k'a fɔ Vladimir Poutine y'o fɔ o ye jalaki ta o yɔrɔ bɛɛ ka ɲɛsin Faransi kunnafonidila minnu n'olu kɔni ɲɛsinnen bɛ jamanaw tiɲɛli ma u ka kunnafonidisow o kan Laginɛ ani Mali ko ye Mali kunu a ma ladɔnniya k'a fɔ an ka commandant n'o bɛ tali kɛ commandant Sidi Mohamed Sakɔ ale etalen ɲɛ da mobili minnu tun taara Conakry ka taa Mali doniw ta bɛlɛ Klɛngɛ n'o bɛ kɛ siman ye a ma ladɔnniya k'a fɔ a taara o mobili 50 kunbɛn kunu Kuremale o dugu kɔnɔna na Kuremale ko Kuremale ye jamana fila ye Kuremale Mali Kuremale Laginɛ wa ko olu ka gɛrɛ kelenya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tamaki si tɛ o la misali la ko a bɛ fɔ kuma bɛɛ ko Mali ani Laginɛ adamaden kelen don fugonfugon fila de b'a la ko n'o tɛ adamaden kelen don o adamaden kelenya dɔ ye Kuremale tani ye goudron dɔrɔn de bɛ Kuremale ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ de ko furancɛ b'a la furancɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la ko ni a ɲana k'a fɔ Mali o minɛnw bɛ taa ta Conakry port la hɛrɛ ani bade la ko o ye fɛn ye fɛn min kan ka sɛgɛnma don wa ko an ka nin commandant kofɔlen commandant Sidi Mohamed Sakɔ a y'a jira k'a fɔ ko Laginɛ gouvernement
o kɛlen bɛ ka parking kɛnɛba dɔ d'u ma kankan kɛnɛ d'ulu ma kurusa kɛnɛ d'ulu ma boke o yɔrɔ ko min d'ulu ma ka a bɛ hectare caman bɔ walasa n'u ka mobiliw nana ni Mali mobiliw nana u bɛ se ka t'u yɛrɛ lafiya cogo min ko o fɛɛrɛw tigɛlen don ni kunnafoni bɛɛ dira kunungo tuma min na ni Mali mobiliw tun taara Conakry o seginna ni Mali minɛnw ye o kunnafoni de tun bɛ yen kunun ɔ fɛn min n'o Laginɛkaw ka ɲɛmaa min tun bɛ yen ni ale lieutenant colonel Mamadi Konatɛ ale y'a jira k'a fɔ ko kabini Sékou Touré ani Modibo Keita tile ko nin fɔra wa ko o min fɔra hali jamana mana yɛlɛma cogo cogo ko kuma tɛ se ka yɛlɛma wa ko kow bɛ to o nɔ na ko a tɔ ye min ye a bɛnna olu min tile ma bi ni sigiɲɔgɔnya kuma fɔɲɔgɔnya ka sigi ka bɛn kelen ma n'o bɛnna olu tile ma o tɔ ye dɔn k'o sinsin ko min ka fisa o de ye wa ko ni mobili bɔra Mali la Maliɲɛnw kan ka da la k'a fɔ a bɛ bɔ Mali la fo Conakry k'a bɛ Mali la ka da kan ko Mali ani Laginɛ o bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ani ba kelen de ye Sofara maladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw n'o ye Faransiw kunnafonidilaw ye u ye kunnafoni dɔ di Sofara kan bi a yirala k'a fɔ Mali sɔrɔsiw kɛlen bɛ ka dankari kosɛbɛ bi terrorisiw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ Menaka dancɛ la ani Niger nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɛlɛcɛw taara ka taa fo Niger frontière la dɔw ko donna Niger yɛrɛ kɔnɔ ka d'a kan ko MCA ani ACIA olu kɛlen bɛ ka kɛlɛ da don u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bi o de barika ka bon a ma ɲɛ min kɔ Mali sɔrɔsiw taara ka taa u bɔ ɲɔgɔn na minnu nana bi u kan ni olu ye rebelle labɛnnen ka bɔ Niger min fagar'o la kunun k'o de fana cayara Mali pankuru fɛ a kɛra sababu ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali yɛrɛ pankuru a ka taa don fo Niger o jamana kan ka baara kɛ ka tila ka segin ka na wa ko nin b'a jira k'a fɔ Mali labɛnnen don fɛnba kama o de la David Bashi ni ale ye kunnafonidila RFI sanfɛ ale y'a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasi minnu bɛ yen bi Sofara mara la ko o bɛ ka adamadenw u bɔnɛw ni na cogo bɛɛ lajɛlen na ko fɛn min hakɛ n'o ye adamaden ka hakɛ ye ko o kɔlɔsilen tɛ tun Sofara mara la o siratigɛ la ko o kɛlen bɛ ka maa dɔw minɛ o minɛlen kɔfɛ ko u sigi k'u kun gulon a fɔ ko u gulon u sen ma wa ko caman bɛ yen u y'o fa ko maa min fagara tile fila in na maa 100 ani maa 50 bɔ ɲɔgɔn kɔ terrorisme la ko de fagara France Inter yɛrɛ ka kuma la o ye dɔw seereya ko dɔ y'a jira k'a fɔ ko ale ye sɔrɔsiw ye ko sɔrɔsiw olu ye golo jɛmanw ye wa ko olu kɔni tɛ Maliyɛn ye ko golo min b'olu kan ani fini min b'olu kan ko o tɛ Mali sɔrɔsi fini ye wa ko ninnu yɛrɛ fana tɛ Maliyɛn ye o de la France Inter David Bashi ale ko Wagner maaw ko olu don Burkina Faso kasara kɛra Burkina kunungo kun an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina cɛmancɛ la Dori mara la ko gendarmew tora taama la o taara bi janfa cɛma mugu wulila maa min tora o yɔrɔ la a bɛ maa 13 bɔ ɲɔgɔn bɔ gendarme kunda wa ko civil maa 2 fana tora a la nin bɛ kɛ tuma min na a b'a ladɔnniya k'a fɔ Paul Henri Daminba ale ye welewele min da France Inter ye min fɔ bi ko a laban a bɛna dɛsɛ terroriste kɛlɛ la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a ye coup d'état kɛ min kosɔn ko n'a ma kunnaja k'a bɛna dɛsɛ o ko o de la ka d'a kan ko tile fila in na saya bɛ ka caya don o don wa ko Paul Henri Daminba fɛɛrɛ tɛna k'a bolo ni k'a ni ko in kunbɛn ko n'o tɛ ko kunun ta fana maa min bɔnɛna nin na o taara jɔ fo maa 15 bɔ ɲɔgɔn la gendarme maa 13 civil maa 2 bɔ ɲɔgɔn ko bɛɛ lajɛlen bɔnɛna nin na kunungo Gabonkaw fɛ yen nɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ olu ka parti belebele Umar Bongo Ondimba Umar Bongo ale tun ye parti min sigi n'a bɛ f'o ko PDG ko o san 54 o dafara kunun o lajɛrew tun bɛ sen na Ali Bongo Ondimba bi na ale si bɛ san 63 ale kɔni kumana kunun tension min y'a bi o san na san 2018 o tension digira la kosɛbɛ ka d'a kan a ma se ka yɛrɛ sɔrɔ kada a ɲɛ bilama ko hali ɲɛ bɛrɛ ta kun nka ko a jirala k'a fɔ a ye min jira kalafili min bɛna kɛ san 2023 san wɛrɛ ni Ala sɔnna ma ko o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan a na kɛ cɛbɔ ye saba a tɛna na kɛ cɛbɔ ye a kɔni da ma so ma kunungo a y'a jira k'a fɔ san 2023 kɔni ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko ale o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Tchad
amala dona ka fo mulu tumbulu tileno Idris Déby Itno ma ni Idris Déby Itno ale entanyana ayalla ka fo o ye lajere boloda lajere mena ke Qatar Doha kerengerani yala o ye lajere damne kunu buguni wede a nyamaya kun kalfa lembe ale la wala sa abse ka Chad kado faranyonga tomina kata sika fo kenu ye Qatar o mi kun labenen lo amala dona ka fo buguni wede o sini sika fo damne o ye buguni wede sembo la bi o kamin sim ga barange snembe Chad konoko an jamana bara konoko nyina boli makale wele Sherif Mohamed Zen ale ya ka fo ko ni betko mina ko ni te ko jere wa ko o adabara min kama fola damna na kaminga ko oteni buguni wele bora la kumina ko matikala ka don yali abena ke ketko mina la jere fola min kera o ye kle sabadi nyoma ko be ka ti hakli jagabo wala saka sigi o kle sabama na teme ko kana se ka hakli gira nyona wala sa Chad bi se ka bon ngele aba ko na to mina Isufu Igila karamogo do muridu bi abe zegwaya aflene muslim maiga alika demayala ala ye doni kalfala bi mina anana kana o an yɛrɛ fɛ wala sa absika seko na damayala ke zegwa kawye wala abe muslim maiga fɛ ni mami makoba la iba wala ka numéro ka 76 89 24 66 walma 69 72 65 69 o pamino Isuf Igila o kramo baro aflene misri maiga alika demayala ni tiga mi bora radio Wurayale FM sabu yere yorola kala se zegwana lamin ma banabato ani banabato sumo korona bana dugube mamala senguruba dimi be maumala bana de bela ete bana mishidon na ansoro Wurayale FM sababu laya siga bana bambolo e fananga to chifle na karami amebe zegwaya au kambe na ala sunama tobala salamu Muhammadu